An sɔgɔma a somɔgɔw denbaya dun dukɔnɔmɔgɔw nse somɔgɔw bɛ nse tarasɛ nse ayiwa baasi tɛ ne tɔgɔ Awa Konate ne bɛ baara kɛ USAID ka programme kan min bɛ wele Mali Skilling n'o baara bɛ ka kɛ World Vision fɛ n'o baara bɛnnen bɛ baloko baaraw nakɔ sɛnɛ fo ka se kɛnɛya ani saniya baaraw ma o hukumu kɔnɔna la n bɛna aw fɛ sɔgɔmada in na ka na baro kɛ denmisɛnninw ka balo dafalan kan k'a daminɛ den kalo 6 fo ka se fo san 2 fo san 5 la yalima mɔgɔ bɛ aw la min bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye denmisɛnninw ka balo dafalan kan wa b'a fɛ ka dɔ fɔ ayiwa n balimakɛ e bɛ se ka na i bɛna dɔɔni fɔ an ye ne tɔgɔ ye Lamini Tarawele n bɛ se ka dɔ fɔ fara kan balo kan n'a fɔ ni den sera kalo 6 ma donc dɔ ka kan ka fara a ka balo kan walasa k'a mɔja k'a ka kɛnɛya sinsin i n'a fɔ balifɛn min bɔlen don sin yɛrɛ fɛ i n'a fɔ sɛri nafama o n'a ɲɔgɔnnaw o bɛ se ka d'a ma o b'a mɔja k'a ka fariganko nɔgɔya ka fara sin kan voilà n tun b'a fɛ o yɔrɔ fara a diyara an ye i Tarawele nse ayiwa a ye Lamini ka jaabi mɛn yalima mɔgɔ wɛrɛ bɛ sɔrɔ min bɛ se ka na dɔɔni fɔ an ɲɛna dɔɔni fara Lamini ta kan wa ayiwa n balimamuso e fana bɛ se ka na an sɔgɔma ne tɔgɔ ye Fatumata Danbele a bɛ Sirakɛ dɔ fana bɛ se ka fara o kan u ka dumuni kan i komi dumuni girima min ni an yɛrɛ ka balo ka surun mais olu ka dumuni ka kan ka dafa ka fara sin kan ni dumuni wɛrɛw ye min tɛ seri dama ye i komi dumuni nafamaw i komi an ka kɛnɛya sabatinaw b'o la fitɛnidonan tulumaw b'o la sukoromafɛnw b'o la olu mago farikolo mago b'o fana na ka fara sinji fana kan a diyara an ye ne kun bɛ fɛ k'o de fɔ. ayiwa i ni ce i Danbele n bɛna n taw dafa ni n yɛrɛ taw ye a y'a faamuya ayiwa i n'a fɔ aw ɲɛ bɛ ja in na cogo min na an ɲɛ b'a la denba bɛ dumuni dila den ma nin den bɛ kalo 6 la ale ka dumuni bɛ kɛ dɔɔni dɔɔni nka a bɛ kɛ ni an ka dumuni ye min ye an ka balofɛn nafamaw ye i n'a fɔ an ka dumunikuluw bɛɛ bɛ dumuni minnu na n'o ye funtɛnidonna sukoromaw ye funtɛnidonna tulumaw kɛnɛya sabatilan fo ka se kolo sinsinnaw ma a y'a faamuya ale ka dumuni bɛ dun fana a ti kɛ ji ye parce que n'a ma dun dɔrɔn a ti nafa ɲ'a ye a ti mɛn a kɔnɔ balo a kan ka jɔyɔrɔ min ta farikolo la a t'o fana ta a bɛ daminɛ dɔɔni n y'a fɔ ye kuyɛri ɲɛ 3 tile kɔnɔ kuyɛri ɲɛ 3 wula fɛ donc ale bɛ dumuni daminɛ dɔɔni dɔɔni fo k'a fɔ ko a sera ka caman dun wagati min na a ka dumuni bɛ tobi saniya kɔnɔ k'a mara saniya kɔnɔ k'a d'a ma saniya kɔnɔ a ko hakili to o fana la a y'a faamuya ji sanuman fana bɛ d'a ma a k'o min dɔɔni ka fara sin kan balo kun fɔlɔ ye sinji ye ka sɔrɔ ka an ka balofɛn tɔw kɛ ka den ka baloko dafa sabula ni kalo 6 dafara dɔrɔn sinji t'a bɔ bilen a y'a faamuya a yɛrɛ ɲɛ b'a la ja la cogo min na yan sin bɛ ka d'a ma sin de bɛ dila a ma fɔlɔ sin sɔrɔla ka fara an ka balokulu ninnu kan i n'a fɔ aw ɲɛ b'a la jɛgɛ ninnu ni fan ni nɔnɔw b'o la tigaw ni shɔw b'o la aw ɲɛ bɛ yan na yiridenw bɛ yan namasa ani an ka sɛnɛfɛn wɛrɛw pomme terre ni kabaw ani an ka nakɔ kɔnɔfɛnw je b'a la karɔti tamati ninnu fo ka se olu bɛɛ ma ayiwa ni den tɛmɛna kalo 6 la dun dɔ bɛ fara dumuni kan a yɛrɛ ɲɛ b'a la an ka tasani dɔ farala kɔnɔla ta kan ja la dɔ farala kɔnɔla ta kan wa yiriden kelen yɛrɛ farala a kan yiriden min ye namasa ye o de bɛ ja la nka yiriden maga fɛn fɛn yiriden magamani ye o bɛɛ bɛ se ka d'a ma min bɛ se ka nɔɔni walima min bɛ se ka tereke a y'a mɛn bɔnni filɛ nin ye tasani dɔɔni farala kan wa a kɛra fo sigiyɔrɔma 3 ye tiɲɛ tɛ wa den b'a ta kalo 6 fo kalo 8 n'i ye dɔ d'a ma tile sɔgɔmada fɛ dɔ bɛ d'a ma tile fɛ wa dɔ wɛrɛ bɛ d'a ma wula fɛ a y'a faamuya halisa dumuni in ka dilan n'an ka balofɛn nafamaw ye i komi an y'a fɔ aw ye ja fɔlɔ la cogo min na wa sin fana bɛ d'a ma sanga ni wagati ji sanuman fana wa dumuni in bɛ dilan saniya kɔnɔ ka mara saniya kɔnɔ ka ji saniya kɔnɔ an bɛ segin a kan tuguni a ka hakili t'o la wa den bɛ nɛgɛ ka dumuni d'a ma de fana n'o tɛmɛna ka bɔ yen an ka den bɛ kɔrɔbaya la halisa dɔɔni ka taa an ka den sera fo kalo 9 fo 11 ma sisan a ɲɛ t'o fana la dɔɔni ma fara an ka tasani kɔnɔ ta kan wa o kɔrɔ ko dɔ farala den si hakɛ kan wa dɔɔni bɛ fara dumuni kan ka taa a y'a mɛn dumuni kɛra fo sigiyɔrɔma 3 kelen ma fara an ka yiriden kan wa yiriden fana kɛra 2 o y'a mɛn dumuni ka kɛ an ka dumuni balofɛn nafamaw ye an ka dumunikulu ninnu bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a ka fɛnw na sisan kulubalikɛ ni bɛ ka yɛlɛ a bɛ kɛ fo san 1
fo kalo 27 n'o ye san 2 ɲɛkɔrɔla ye yɔrɔ tasani fara tugun dɛ tasani fara wa dumuni suguya tɛ kelen tiɲɛ tɛ wa tuma o tuma n'i bɛ dumuni di den ma i bɛ u bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ komi an yɛrɛ b'a fɔ n'i bɛ fɛn kelen di den ma a b'a nege bɔ a la i bɛ to k'a yɛlɛma yiriden fana olu b'a la halisa yiriden tɛ kɔ tigɛ wa sinji fana tɛ kɔ tigɛ sin bɛ d'a ma sabula den ma dabɔ a y'a faamuya saniya kɔnɔ ka dumuni tobi k'a mara saniya kɔnɔ k'a d'a ma saniya kɔnɔ k'a sigi k'a nɛgɛ a ka dumuni kɛ ba yɛrɛ b'a kɛ i n'a fɔ ale bɛ dumuni kɛ a b'a dɔn tuma dɔ la n'i y'a kɛ k'i bɛ dumuni kɛ den yɛrɛ b'a fɔ k'a bɛ dɔ dun a la a y'a faamuya den kɔrɔbayara a sera fo san 2 hakɛ ma a y'a faamuya a bɛ se ka foroba dumuniw kɛ parce que an ka foroba dumuniw bɛ tobi n'an ka dumuni nafamaw fana ye den b'o dun a bɛ se ka dɔ fara a ka balo cogo ɲuman kan an ka tobili ni fɛn fɛn bɛ yen ni nafa b'a la n'a bɛ kɛ n'an ka dumunikuluw ye a bɛɛ bɛ di den ma ka dɔ fara saniya kan faamuyali sɔrɔla baroni na wa faamuyali sɔrɔla komi n y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na an ka bi baro tun bɛ denmisɛnninw ka balo dafalan kan k'a daminɛ den kalo 6 fo san 2 fo ka se fo san 5 ma ni faamuyali sɔrɔla baro la faamuyali sɔrɔla ayiwa a diyara n ye ala ka wagati wɛrɛ yira an na a ni ce aw ka kulomajɔ la